Papa, oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, pour le trop. Et Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais où est-ce que tu es ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anapolo Farachama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turcolade Madela Koi, Fiau, Foacastro, Ie Banani Cardon, Cardonacari, Mimica Sabaga Dangarika, Armaleka, Yenamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Foacastro, Ie la Colson, Master, Afle Okoro, École de santé Kaladiata, Napolo Farachama, Institut de sciences médicales Gorée, on veut pas voir Calabancua. Famille santé para Maesa, Nimbela de Bique, École de santé Napolo Farachama, École de santé Kaladiata, on a flecké en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, même si c'est le cas for, au cas de mission de foot na yelenye, au plat de l'ébécala, ni la colso d'Agabana Nuna, ou go pour le faro de Flani, sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au coffre, aide-soignant, catapara matronica, n'impele de l'Edesledo, école de santé Kaladana, Bolo Frachama, Institut de sciences médicales Gorela, Aïwa, la collection, Annie la collection des hommes, Aya Seva Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Fla Omber Calabanguraya, Hôtel Wasulu Coffee de Choi, Walikele Negaturu Bamba, 76, 45, 85, 40, non mais 20, 80, 22, 20. Kalan, Kalan yes, Doutri, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinamo. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko diba, fo dugu andugu. On wara tade. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn Jani ale sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ɲɛna sa ko aw sɔgɔlen don Jani na bi wulada in na an ka kibaruyaw bɛna taa n'an ye cour d'assises spéciale ale cour kɔnɔna na Général Mustafa Drabo i n'a fɔ maa ma nɔ minɛnen don u y'a fɔ cogo min a fana ko k'a nɔ tɛ foyi la ale tɛ foyi kalama nin ko in na baara minnu kɛra ka yamaruya kɔnɔna na a y'i da don o la k'olu fɔ hali n'o y'a sɔrɔ cour y'a yira k'a fɔ ko majɛw ko olu bɛ yen sanjiko kɔlɔlɔ o bɛ sen na hali bi an ka jamana kɔnɔ
san ale walangatali a ye degun minnu kɛ an bɛna n'an da don o kuma na hiji ta labɛn o bɛ sen na min ye kɔkan kibaruyaw ye Macky Sall ko ale fana bɛna kɛ cɛbɔ ye i n'a fɔ sɔngo ɲɔgɔn u ka wasaden kalata nata la novembre kalo tile 17 Senegalikaw fɛ yen ji fiɲɛ wuluba Taiwankaw fɛ yen o bɛna bɛ ka tiɲɛni kɛ olu fɛ yen ale ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw an na ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa k'aw da tulo kan Jani ale sanfɛ bi wulada in na Keba Jalo ale bi yaasa ka se k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw bɛɛ bɛ se k'a ye cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔw la. Jɛkulu minnu sigilen don yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ sa sanji ale kɔlɔlɔ la min ye san degun kɔni o ye yɔrɔ 11 de sɔrɔ so minnu bina o ye yɔrɔ 280 ye plateforme nationale min sigilen don sa yaasa ka se ka ko ba ko lajɛ min kɛra no o ye lajɛ 13nan ye n'o kɛra octobre kalo tile fɔlɔ o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye k'a daminɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o ye tubabu salen tile 24 kana sa tile 30 ma sa ko yɔrɔ minnu kɔni ni sanji ka kɔlɔlɔ sera olu ma o ye yɔrɔ 11 ye so 280 o de bina nka min ye nin waati laban ji bɛ ka degun minnu kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka bɔ baw ni kɔw la olu minnu falen no bi Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na ba fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ Badawolo kɔni sigiyɔrɔ tɛ se ka kɛ yɔrɔ caman bɛ yen maaw y'u ka baarakɛyɔrɔ kɔni bila fɔlɔ yaasa ji ka se ka jigin min ye baara dɔw fana na u y'a yira k'a fɔ sa Badabolo dɔw kɔni fɛ kɔni maa caman o y'a sigiyɔrɔ bila baara ale tɛ se ka kɛ sabula ji kɔni fanga bɛ ka bonya yɔrɔ dɔw la dɔw bɛ ka yira k'a bɛ ka jigin nka fan caman fɛ maaw y'a yira k'a fɔ ko baara tɛ se ka kɛ i n'a fɔ a kɔrɔlen cogo min na sabula ji ale kɔni bɔra de pewu a fɔlɔ kɔnɔ ka taa maaw ka t'olu sɔrɔ f'u ka baarakɛyɔrɔ la an yɛrɛ an ka radio n'o ye Kiledu ye nin waati in na sufɛ émission kɔni jɔlen n'o ye fɔlɔ tilegan fɛ kibaruya kɔni bɛ di an bɛ dugawu kɛ sa ji a ye min k'an na 2000 ala kana o ɲɔgɔnna se tuguni sabula 2000 la ji taara anw yɛrɛ sɔrɔ fo studio kɔnɔ Kiledu la ye wulikajɔw sera ka kɛ ji yɛrɛ tilara ka jigin an bɛ dugawu kɛ fana min ye Kiledu ye sa ala k'a kisi nin ji in kɔni tɔɔrɔ ma nin waati in na sufɛ kibaruya minnu bɛ yen sa olu kɔni jɔlen don fɔlɔ a dannen don tileganfɛlaw ma fana yaasa ka kibaruya dɔw di radio yɛrɛ bɛ se ka cogo min na to baara la a ka se k'a ka kunnafoni olu di maaw ma. Mali gouvernement ale tun ye layidu ta Sikasokaw ye ka kɛ ni jamanakuntigi ka tagali ye Sikaso min ye Sikaso gouverneur ye n'o o ye Marie Claire Dambele ye n'ale bɛ kantelakaw ka sigi la ale tun y'a ɲini jamanakuntigi fɛ sa ko ka scanner ɲini Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba ye ministre min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye o baaraw kɔni lawaleya ka sababu kɛ min ye Sikaso ye ko a ye scanner kura o taara bila Sikasokaw fɛ yen baara in kɔni bɛɛ lajɛlen sa ko a kɔni na système do a climatisation min ye gouverneur ye ale yɛrɛ kɔni taara baaraw bɛɛ lajɛlen lajɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko musaka minnu donna la sa e ko nin bɛɛ lajɛlen ma bɔ jamanakuntigi yɛrɛ ale ka baaraw la wa u y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in a Kebaze in imaginerie lala an na nin jaw ɲini yaasa ka se ka machine yɛrɛ kura ninnu k'olu yira maaw la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min. Ayiwa maa minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu sigilen don ko ka cɛw ni musow ko k'u damakɛɲɛ guakɔnɔnaw la nin waati in na fɔnkoɲɔgɔnko min bɛ tɛmɛ furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔna na san 2023 kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen n'olu b'o lafasali hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa ko min ye maa 200 Keba a cayara sa. Ne ko olu bɛ jari kɛ ni muso de dasira wa bɛ n'u fana y'an dasi de jumɛn de do fɔlɔ n'an y'u susu wa bɛ n'u y'an susu de muso dɔw tɛ sɔn ne Keba ala ka ni ci dɛ walayi ni mamu wara ɲɔgɔnna bɛnna don o don i ta fila ni cɛ tigɛ Keba a bɛ dasili da i kan k'a fɔ a ye dasili da maaw kan ko kɛmɛ sarada la an t'o de fɔ wa nka Zewu ko 200 sarada la waleya in taara yɛrɛ sɔrɔ 265 la o de b'u ka sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min fa sirila Mali kan
ko ni y'a jateminɛ sa ko min ye maa 4,400 ani 15 olu kɔni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛra olu ka furu kɔnɔna na k'a daminɛ san daminɛ na ka na se sisan ma sa u ye min jate o y'o ye waliya minnu don ale bɛ tali kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka guwaw kɔnɔna na musow olu bɛ degun minnu sɔrɔ ka caya furusow kɔnɔna na jɛkulu minnu sigilen don sa n'o o ye diɲɛ seleke naani tɔgɔla jɛkulu n'ale bɛ adamadenw tɔgɔla ale de kɔni ye sɛbɛn in bɔ ko k'a daminɛ san daminɛ na ka na sa la maa 10,000 ani 415 olu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ u ka furusow kɔnɔna na ka kɛ ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ye keba jɛkulu min bɛ yen ni o ye mouvement des artistes pour l'action citoyenne ye olu taara sigida 2nan mairie la u bɛ jɔnjɔn min di maa minnu wele no k'u wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka faso ale ka cɛsiri baaraw kɛ o hukumu kɔnɔna na sa min ye Lansana Kane ye ni ale ye impôt directeur ye commune de la Aranfa Jabate n'a ka maaw n'o ye Rafael ye olu taara ye hakilila k'a fɔ min ye Aranfa yɛrɛ a ye laseli kɛ an k'o lamɛn ka sɔrɔ ka min ye Lansana Kane k'ale tugu o la. ne nisɔndiyalen do bi nisɔndiyalen do ka se jɔnjɔn di min n'a kɛra sigida 2nan impôt kɔnɔna na min ye Lansana Kane waleɲuman dɔn jɔnjɔn o de taara ka d'a ma an ka seko ni dɔnko tigilamaaw fɛ minnu ye mouvement sigi mouvement pour la construction des actions citoyennes n'o ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ Aranfa bolo an k'a yɛrɛ lamɛn. N'u b'a fɔ a ma Rafael président n'o ye mouvement des artistes pour les actions citoyennes président ye an bɛ an ka cɛba dɔ fɛ yen bi commune de la n'o ye impôt chef de centre cɛba ye n'a tɔgɔ Lansana Kane. Lansana Kane ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun patriote don. Lansana Kane ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun ni engagement b'a la. Lansana Kane ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun ni dévouement b'a la. Lansana Kane ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun ni détermination b'a la. An commune de kaw an de bɛ se k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ barisa a bɛ baara kɛ an fɛ yan. An ka bonya b'a kan a ka di anw ye barisa baarakɛla don. Baarakɛden tɔw bɛ na heure mun na baarayɔrɔ Lansana Kane bɛ mɔgɔw kɔn ye. Tɔw bɛ taa so heure mun na o bɛ Lansana Kane sɔrɔ yan. Waati dɔ la sufɛ i bɛna Lansana Kane sɔrɔ yan alors qu'ale tɛ faso baara to mɔgɔ wɛrɛ bolo faso y'ale ta ale bɛ baara kɛ. C'est vrai le travail est collectif mais a ɲiyɔrɔ baara a tɔ di mɔgɔ ma. An ka bonya min b'a kan an ka karama min b'a kan an bɛ a fɛ o de la ka trophée d'a ma n'a trophée tɔgɔ le trophée pour ceux qui ont contribué à la construction de l'édifice national. Bɛɛ b'a dɔn jamanajɔ ka gɛlɛn wa bɛɛ b'a dɔn ko nafa bɛ nafolo la mais Lansana Kane ko ale bɛ jamana fɛ conviction de kama wari tɛ sanu tɛ. Ale ko danbe ale ko hɔrɔnya ale ko tilennenya ale ko bonya an b'a fɛ o de kama ni Ala ma fɛn kɛ an tɛna ɲinɛ ni Lansana Kane kɔ. An nana ka na trophée d'a ma bi a ma bari anw na barisa a ka kɛwale de trophée d'a ma. An tɛ fɛ yɛrɛ a ka an fo anw de kan k'ale fo barisa n'olu ma baara kɛ an t'a tɔnɔ sɔrɔ. Jamanaden bɛɛ yɛrɛ b'a fo mouvement des artistes pour les actions citoyennes bɛɛ b'a fo. O trophée a nana d'a ma bi an bɛna ɲininka kuma fila la. Kuma fɔlɔ ye jumɛn a kelen ka trophée sɔrɔ a y'a hakilina jumɛn d'a ma o ye kelen ye. An bɛ don min na Mali bɛ cogo min na a bɛ se ka ladilikan jumɛn de di jamana kɔnɔdenw ma walasa an bɛɛ ka se k'an cɛsiri jamana in jɔliko la barisa mɔgɔ kelen tɛ jamana jɔ. Jamanaden bɛɛ de kan ka jamana jɔ komi mɔgɔ minnu a bɛ baara kɛ a bɛ kodɔn jamana kanu b'a la a cɛsirilen don an bɛ kuma to a bolo a ka hakilina fɔ an ye. degré min na n tɛ se k'a dan fɔ ni action in ni waleya in na jɛkuluw ka fɛ ka ne ye baarakɛla tɔw cɛ la ka na ne sugandi n ka cakɛda la ka na jɔnjɔ di ne ma n ka baara wale taabolo kama o diyara ne ye bi ne nisɔndiyalen nka jɔnjɔ ni n b'a dédié n ka centre bɛɛ la parce que n'i y'a mɛn ɲɛmaa kɔmaa de bɛ a la a diyara n ye kojugu a bɛnna ma Arafa ka kuma la a ko k'ale yɛrɛ commune de sigibaa ye u ye n mankutu mɛn u ye n jate minɛ
ba jateminɛ la a ko a da sera yɔrɔ dɔ ma ko hali ne bɛna waati min ani n bɛ taa waati min na b'a bɛɛ kalama donc o b'a yira k'a fɔ bamananw ka kuma don ko filɛba wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye an bɛ faso baara la nka ɲɛ wɛrɛ bɛ anw na o yɛrɛ de ka di anw ye parce que ni jamana y'i bila baara la i kan ka jamana de servir jamanadenw kan ka i jateminɛ wasatɔnw kan ka i jateminɛ baara taabolo n'a ka ɲi ayiwa ka waleɲuman dɔn k'i ye o bɛ anw encourager an ka baara la n'a taacogo fana man ɲi u ka fɔ la ɲɛna la u k'a fɔ an ɲɛna parce que an bɛ olu ka ci de la an tɛ yɛrɛ ye baara la an bɛ jamana de ye donc kuma lasurunyana ne kɔni se wara bi kosɛbɛ n se wara n ka centre tɔgɔ la n ka baarakɛden bɛɛ tɔgɔ la ni jɔnjɔ in dilen vraiment a diyara n ye a bɛ ne encourager don nataw la hali bi n bɛ cɛsiri min na ni n ka cakɛda mɔgɔw an ka dɔ fara cɛsiri in kan donc sentiment fɔlɔ min bɛ ne na o ye nin ye ne kɔni nisɔndiyalen don n tɛ se k'a fɔ ka se a dan la. an b'aw fo ka waleman dɔn min na n b'a f'i ye ne y'o de fɔ n ko a min y'o a foro n ko a bɛɛ kun y'u ka dɔ sɔrɔ jamanajɔ baara hakɛja a ma se k'ale na baara mana kɛ duguma a b'i sanfɛ mali mɔgɔw bɛ nin n'a ɲɔgɔnna cɛkumaw de la k'a yɔrɔ la k'a fɔ hali bi ka bi. an bɛ foli ta ka ɲɛsin min ye aranfa n'a ka mɔgɔ ma n'o ye Rafael ye ka taa se impôt commune 2 kɔnɔna na chef de centre n'o ye Lasana Kane trophée ko a ɲɛna kosɛbɛ a k'a cɛsiri ka dɔ fara min ye timinadiya kan an bɛna Bamako tribunal kɔnɔna na cour d'assises spéciale jamanakuntigi ka pankurunko ale ni sɔrasi minɛnw o kuma de tun bɛ sen na général Mustafa Drabo ale de tun welelen no ka na yaasa a ka se ka na ɲɛfɔli kɛ cogo min na i n'a fɔ maa nɔminɛlen tɔw bɛɛ lajɛlen y'a kɛ cogo min nin sɔrasi jalatigiba in ale fana ko k'u ye fɛn o fɛn fɔ ko ale dɔnko ta a si la a ko a diinɛ n'a ŋaniya la a bɛna ka na tiɲɛ de fɔ u ye a bɛ min kalama sabula ale ye sɔrasiya baara kɛ san 35 min ye san 8 a y'o de kɛ sɔrasiw ka tajiw marayɔrɔ la ale ni minɛnw minnu bɛ yen n'olu bɛ di sɔrasiw ma ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka o jɔyɔrɔba in ma min ye nin sɔrasi jalatigiba in ye a ko ko ale bɛ komi sɔrasiw ka magasin minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ bila yɔrɔ min na armée tɔgɔ la ko o y'ale ka yɔrɔ ye ko min ye bolodi ɲɔgɔnna sɛbɛn min kun kɛra yaasa sa ka Geostar ka sugu dayɛlɛ ale an ka jamana kɔnɔ n'o sigira sen kan novembre kalo ale kɔnɔna na san 2013 a ko ko o de kama ko don dɔ la ale ka ministre alama hinɛna Sumelu Bube Mayiga o y'ale wele ministriso la k'a da tulo kan k'a fɔ a ye ko min ye Geostar ye k'a bɛna na ni sɔrasi minɛn dɔw ye ko kana d'u ma ko yɔrɔ la sa minɛn minnu kan ka na n'o o ye matériel nɔti ye o nɔti technique ye o dira ale ma société in fɛ n'o ye société française ye sɔrasiw olu k'olu ye laɲini minnu kɛ minɛn minnu kan ka di u ma o société in fɛ ko o bɛ tali kɛ o la a ko ko o waati kelen de la ale y'a dɔn k'a fɔ ko Geostar o de talen don ka se ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ armée tɔgɔ la ko minɛn kun fɔlɔw ko olu nana san 2 o kɔnɔna na ko sabula olu yɛrɛ tun ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛ minɛn ninnu kunbɛli kɛ waati ni waati an'u kan ka taa bila yɔrɔ min na ko hukumu kɔnɔna na ko ale t'a dɔn kun jumɛn na ale bɛ jalaki k'a fɔ ko ale ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛ o la ko ale hakili t'a la don kelen da kelen k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min sigilen don sen kan ko Geostar kan ka na ni minɛnw ye k'ale tɔgɔ donna o ko la ko walima ko ale y'i tɛgɛ nɔ bila fɛn na min ye général Drabo ye a ko ka kɛ ni sɛbɛn minnu ye attestation minnu bɛ yen n'o ye minɛnw naliw ye olu bɛɛ lajɛlen ale yɛrɛ y'u ye i n'a fɔ u y'o ye cogo min kiiri ɲɛma o y'a ɲininka ko o kuma na o minɛn minnu nalen filɛ nin ye o sɛbɛn min dar'u kan ka na di aw ma o e ka ministre tun b'o di tuma min na o tuma e tun bɛ mini a ko min ye minɛn ninnu ye ale kɔni u bisimilali baaraw kɛ nka ale taara Faransi san 2024 ka taa lajɛ minɛn ninnu bɛ cogo min baara minnu bɛ kɛ fana
sabula ko minaw nali kɛrɛfɛ keba ko min ye minaw mina no tumena abe fofana ko surasu do kata kalan kɛ yasa mina nunu mina cogo anu kɛ cogo General Drabo ko min yo kalansen ye ale tun taara o kalan na ale tun b'o ko ɲɛɲinini na o kalan yɛrɛ wari ko bɛnna min ma o ye sefa wari miliyɔn 57 ye ko kɔni ye tali kɛ sugu in na sugu min ni a kalanbulon o kun sigilen don a ko président ma ko min ye kalan kɛcogo ye ani musaka minnu bɛ don a la ani ka minɛ ni minɛnw ye nin si tɛ sarali o si t'ale ka sira ye ale ma don sarali la a tɛ sarali kalama ale ta kɔni kun ye minɛn mara ye ka ni minɛn kunbɛn ka maaw sugandi ka taa kalan kɛ ko nka k'ale dabali banna min na o ye k'a fɔ k'ale nɔ minɛlen don k'ale kana jaabili kɛ ko sarali ko yurugu ko surfacturation ko namara ko k'ale yɛrɛ kɔni dɔnko foyi tɛ nin na min ye magistrat ye u ko Drabo ma ko a bɛna taa dɛ e ye fɛn fɛn fɔ sisan hali protocole min bɛ k'i sinsin o kan ko o dira i ma i ka ministre fɛ dɛ ko o majɛ yɛrɛ de b'o la ko tableau min dira ani minɛn hakɛ min fɔra ani e minɛn min ladon i fɛ yen k'u cɛ ka jan ko jɛgɛjalan ni baji a ko minɛn bɛɛ dira min ye minɛnw ye mobili 281 ko o bɛɛ lajɛlen dira ko kelen o ma jɛ ko wa fana k'a bɛ sinsin min kan maa min tun bɛ yen n'o bɛ armée ka minɛnkow kunna n'o o ye o ko in bɛ sigi sen kan ko olu fana nana na a ye ko ale kɔni bolo ko tɛ se ka kɛ ko minɛn ale ye min sɔrɔ o ye 221 mobili la ko wa fana ko min foyi tɛ min y'o jɛ a y'o yira u bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ ko o kɔni minɛnw sera ale ma kuuru ɲɛma n'o ye président ye o yɛrɛ ko a bana ta dɛ General Drabo ɲɛ b'a la pièce dɔw tun bɛ yen musaka dɔw bɔra DFM fɛ ani minɛn dɔw dira anw ma o ni mun dalen kun don nin ko in kan ani projet verbal ko e ko k'olu caman ja ɲɔgɔn na wa a ko ale bɛ min kalama ko minɛn bɛɛ dira minɛn fɛn fɛn bɛ yen k'o sanna ko a bɛɛ lajɛlen dira min bɛ bɛn sefa wari miliyari 35 ma kiiri tigilamaw ko a ma ko a bɛna ta anw dun fana sɛbɛn min b'an fana bolo yan o fana b'a yira k'a fɔ ko minɛn ma dafa koyi minɛn ma dafa min na minɛn minnu b'e bolo ani pièces minnu b'e bolo a bɛɛ lajɛlen dafalen tɛ koyi a ko o de la sa ko ale bɛ min kalama min fɔra ale ye ale ma fɛn ye k'a fɔ ko fɛn b'a jɛ nka kiiri tigilamaw y'a yira a la k'a fɔ ko minɛn min b'a jɛ k'a musaka bɛ taa se sefa wari miliyari 1 ma a kɔni a ma kuma o la a ko ale bɛ min dɔn baara kɛra min kan o bɛɛ lajɛlen dafalen nana sabula bi jate bɛ se ka kɛ compte bɛ se ka kɛ minɛn minnu sanna ani papier minnu dira kɛba k'a bɛɛ lajɛlen bɛ yen kiiri tigilamaw ko majɛ bɛ yen majɛ bɛ taa se sefa wari miliyari 1 ma ko kɔni anw danna nin yɔrɔ in na yan fɔlɔ n'ala sɔnna a ma min ye Mamadu Kamara ye o fana ye kuma ta kɛba o ko k'ale tɛ comptable ye koyi wari bɔ ale ayi ale bɛ mun fɔ wari ye ale tun ye président ka chef de cabinet de ye musaka ko kɔni ale da don yɔrɔ t'o la kɛba sisan an bɛ se ka min fɔ maa minnu bɛ yen n'olu nɔ minɛlen don u bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ka min fɔ u ti wari ko kalama u ma wari bɔ waribɔlaw yɛrɛ fana welela k'olu ɲininka koyi i ma fili ni trésor directeur gannen ɲɔgɔn na a ma nɔgɔya dɛ jaja fili ye papier minnu bɔ ani papier minnu dira cɛ ma n'u siye waatiw u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjalan ni baji kiiri tigilamaw u fana n'u ka daluyaw bɛ ɲɔgɔn na sabula pankurun kɛra sɔngɔ 3 ye sɔrɔdasi minɛnw olu ma dafa nka min ye sɔrɔnalidonbagaw ye keba n'o ye avocat de la défense ye olu ma kuma ta fɔlɔ dɛ u kɔni tun bɛ to ka kuma tigɛ ni ko dɔ bɛ yen sisan min bɛ fɛ k'u ka clients dɛmɛ u b'u da don kuma na nka k'a fɔ ko u ka plaidoirie waati sera fɔlɔ wa kɛba o don u bɛ sɔn ka gan dɛ parce que olu ni maa min karilen don ɲɔgɔn na i b'o dɔn o ye procureur kɔkɛ de ye kɔkɛ Kulibali u n'o de karilen don ɲɔgɔn na i ɲɛ bɛ minnu jɔlen la nin ye ninnu ye tribunal de ye kɔkɛ ale bɛ jamana ka hakɛ o défend maa nɔ minɛlenw avocat de la défense b'olu défend o de bɛna kɛ kiiri yɛrɛ ye sa
min ye kumaw lamɛnlen kɔfɛ don nataw la an n'o da maaw tulo kan an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye kiiri in ye misaliba ye kiiri in ye bilasiraliba ye kiiri in ye ladilikanba ye kiiri in b'a to n'i bɛ jɔyɔrɔ la bi n'i ka ɲɛmɔgɔ ko k'i ka ko dɔw kɛ ni musakabɔ b'a la ni sarabɔ b'a la ni ko b'a la i k'a kɛ hakɛ kɔnɔna na sabula nin bɛna taa tigɛ cogo min an t'o dɔn fɔlɔ nka min ye jamana nafolo fana ye sariyaw fana b'a dun cogo n'a a tacogo n'a a bɔcogo kan donc an bɛ se ka min fɔ kiiriko la bi wulada in na o ye nin ye k'an bɛ segin ka taa maison de aji la n'o ye hijitalaw olu ka soba san 2025 hijita k'a baaraw olu daminɛna ka ban min ye Ibrahim Jawara ye ale tun bɛ a ye min sɔrɔ an ko o yira maaw la ministre ale taara ye k'u ka san baaraw k'u k'a daminɛ. Septembre kalo tile 19 le 19 septembre min tɛmɛna Dr Mahamadu Kone n'ale ye diinɛ minisiri ye a wulila ni ka taa maison de aji la ni ka taa iji campagne iji ka taa dayɛlɛ n'o ye 2025 iji ye o tɔgɔ sɛbɛnw ka t'o baaraba dayɛlɛ maison de aji la sɔgɔmada fɛ 10 heures an ye maa caman ye nin kɛnɛ in kan agence tigiw caman agence privé mɔgɔw an y'u bɛɛ ye nin kɛnɛ in kan ani maison de aji yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise ani maa caman cogoya min na campagne 2025 haji ka taa dayɛlɛ an balima silamɛw o de la sa an balima silamɛw bi an wulila ka se maison de aji la ka taa ɲɛmɔgɔba fɛ yen nɔ Dr Abdul Fatah Sise ni ka taa ɲininkali dɔw la cogoya min na aw ka se ka faamuyaba sɔrɔ hijiko la an balima silamɛw an y'a ɲininka ministre ka taa haji 2025 ka t'o campagne lancement ba kɛ a tɔgɔ sɛbɛn o laɲini ye jumɛn ye Dr Abdul Fatah Sise a y'an jaabi min na o de nin le 19 septembre hiji lancement kɛra maison de haji kɔnɔ yan officiellement diinɛ ministre Dr Mohamed Omar Kone a nana yan ka hiji acteurs bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kunbɛn an ye lancement kɛ ɲɔgɔn fɛ agence bɛɛ kunbɛn yan minnu ye hiji acteurs ye k'a yira k'a fɔ ko ɲinan hiji o lancement officiel a kɛra Mali la le 19 septembre 2024 wa mais Arabie Saoudite y'a yira k'a fɔ ko hiji yɛrɛ kan ka yɛlɛma hiji kan ka moderniser hiji kan ka anticiper donc an bɛ o hakilinata de la sisan n'an y'a jateminɛ hiji yɛrɛ lancement a kɛra depuis le 17 juin 2024 Arabie Saoudite ka hijidenw yɛrɛ to mina hiji lancement kɛra Arabie Saoudite fɛ ka ɲina jamana bɛɛ fɛ olu fana ka lancement kɛ joona pour que hijidenw ka se ka bɔ joona k'u tɔgɔ sɛbɛn joona ka formation kɛ ka formalité administrative kɛ k'u ka bilan santé u bɛɛ kɛ ka programmation yɛlɛ bila sen kan pour que hijidenw bɛɛ ka se ka taa hiji la lafiya kɔnɔ. An balima silamɛw an tilara tuguni k'a ɲininka haji 2025 a tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna mais a musaka ye joli ye hiji yɛrɛ taali a prix ye joli ye a ye min fɔ o filɛ nin ye. Hiji fana sɔngɔ déjà a fixera o ye 4 466 425 4 ani 300 ani 7 ani 285 o ye gouvernement ta ye agence privée fana ka prix u y'a fixé o ye 4 675 000 o ye 4 ani 100 ani 275 o ye privé ka hiji sɔngɔ de ɲina 2025 hiji donc n'i y'a jateminɛ yɛlɛma ma k'a la voilà au prix 2024 prix yɛrɛ de conduira 2025 yɛlɛma foyi ma k'a la hijidenw ka dépense bɛɛ b'a kɔnɔna na ni hijiden ye nin sara a ka dépense bɛɛ b'a kɔnɔ avion sɔngɔ b'a kɔnɔ service minnu bɛ kɛ Médine u bɛɛ b'a kɔnɔna lahiya ba kɔnɔna na ni hijiden ye nin sara hali a bɛ visite minnu kɛ Médine ka taa ka visite kɛ u bɛɛ b'a nin wari in kɔnɔna na donc ni hijiden ye nin wari in sara a musaka in bɛɛ de b'a kɔnɔ foyi a tɛ foyi sara tuguni nin tɛ a bɛ loger hôtel minnu na Médine ani Maka ani dumuni min bɛ kɛ Maka ani Médine ani Mina Arafa Muzdalifa ka musaka bɛɛ lajɛlen bɛ nin wari in kɔnɔna na k'a yir'a la k'a fɔ ko bon vraiment nin ye tout frais compris. An balima silamɛw wuli kuma dɔn o de ka wusa sen ka di ye Dr Abdul Fatah Sise a ye wele bila ka taa se maliyɛnw ma aw minnu b'a fɛ ka taa hiji la n'o ye 2025 hiji ye aw k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ sɛbɛn dayɛlɛnna a ye wuli joona ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn maison de haji la. Pour que ka se k'i tɔgɔ sɛbɛn i bɛ wuli ka se maison de haji la voilà mɔgɔw bɛ yan min bɛ accueil orientation
u bɛ fiche d'i ma pour que i ka se ka taa i ka wari verser compte kɔnɔ ni privé fana don olu i bɛ taa u ka bureau la ou bien u bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na donc n'ala sɔnna inchallah an bɛna maison de hajj yɛrɛ guichet unique in dayɛlɛ a tɛ hala tɛmɛ n'ala sɔnna inchallah wala hijji bɔra k'a fɔ ko bon vraiment hijji bɛ kɛ sunkalo waati ou bien ni sunkalo tɛmɛna u hijji bɔra u la a mɛnna a hijji yɛrɛ lancement ko 2025 hijji a lancement kɛra depuis hijjidenw yɛrɛ ma bɔ mina ɲina donc ka yira k'a fɔ ko bon vraiment hijji k'a fɔ ko an bɛ sigi fo sunkalo o bɔra hijji la a mɛnna donc yɛlɛma de kɛra hijji la yɛlɛma de bɛ ka kɛ anticipation de bɛ ka kɛ hijji la. an balimaw an ye min sɔrɔ sa ka d'aw ma o de ye nin ye a k'a dɔn k'a fɔ diinɛ minisiri le 19 septembre passé a ye hijji 2025 hijji o tɔgɔ sɛbɛnw a y'o baaraw kolomokari maison de aji la. ayiwa bi an wulila ka se maison de aji ɲɛmɔgɔba ma Dr Abdul Fatah Sise k'a ɲininka a ye kibaruya mun dama an balimaw ne hakili la an bɛɛ y'o mɛn k'a ɲini bɛɛ fɛ n'i bɛ fɛ ka taa hiji la wuli ka bi se ka taa maison de aji la i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn o de ka ɲi ka n'a to fɔlɔ k'a waati ma se fɔlɔ hiji ka jan nɔ o kuma tɛmɛna wuli ka taa i tɔgɔ ka sɛbɛn cogoya min na baara minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka kɛ inshallahu hiji 2025 ala k'a yira an na aw ni cɛw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wassalamu alaikum. Alaikum salam rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ijawara an bɛ segi ka taa kɔkan kibaruyaw la sisan Macky Sall n'ale Senegal jamanakuntigi kɔrɔ ye a ko a bɛna kɛ cɛbɔ ye u ka kalata nata in na coalition min bɛ sa n'o ye Takawuli Senegal ye ko olu kɔni ka cɛbɔ don tête de liste jamanakuntigi kɔrɔ ko a yɛrɛ bɛna i fasa filisa novembre kalo nata tile 17 min ye Senegali wasaden kalata ye Burkinakaw fɛ olu ka kunnafoni soba n'o y'u ka conseil supérieur de la communication ye ko ja dɔ bɛ sa n'a bɛ fɔ ma ko télé réalité u b'a wele ko bachelor in ko o ye ja ye sa ja min bɛ bɔ jabaranin sanfɛ n'o ye kanali ye Burkinakaw ko k'a tɛ bɔ olu fɛ bi a tɛ b'u fɛ sini ko sabula k'a bɛ musow danbe b'u la maanifinya taabolo k'a b'olu b'u la farafinya yɛrɛ sinsinnen don min kan k'o taabolo foyi t'a kɔnɔ kalansen t'a la fiyewu kalansen min bɛna na ni lafiya ye min bɛna se ka kɛ miiriya ɲuman ye ka ɲɛsin musolakaw ma o de la sa ko nin ja sugu olu ka conseil o y'a yira sa ko ka a kɔn wa hali ni maa ma i minɛna bɔli la u fɛ yen u na ko da i ka i sigilen tɛ ni min ye sariya ale t'a nasira fɛ Benengaw fɛ yen Patrice Talon dɔgɔkun tɛmɛnen ale tun y'a masɔrɔnamɔgɔ 2 minɛ ko sabula olu tun b'a fɛ ka fangadaraki ta ka ɲɛsin ale ma o masɔrɔnamɔgɔ 2 in kɔni k'u ye liberté provisoire sɔrɔ yanni u ka kiiri don cɛ u ka sɔrɔdonbagaw olu y'o da ŋanamaya kunnafonidilaw ye kunun ko min ye Lomekaw fɛ yen ni maa 2 min fɔlen filɛ nin ye Patrice Talon ɲɛ a n'a bolo de tun ye ninnu ye foyi tɛ ninnu kun tɛ min k'a ye ko wa ko min ye u minɛli min fana filɛ nin ye ko maa kan k'i kɔlɔsi sabula fangadaraki kuma ale ma nɔgɔn Wurandakaw fɛ yen banajugu min bɔlen don sa n'u b'a fɔ ma ko virus Marburg ko a bɛ ka taa ɲɛ dɛ min ye Wurandakaw fɛ yen ko sisan ko a ye maa 11 a y'o de fa u y'a yira sa ko dɔgɔtɔrɔlakaw kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko sabula ani Ebola o de ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ Faransikaw fɛ yen min ye Faransikaw ka jamana ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ ale y'a ɲini u ka lasigiden bɛ Irankaw fɛ yen ko ni pankuru fɔlɔ fɛn fɛn nana ni Iran ye a ka sankolo dayɛlɛ k'u ka waa wɛrɛ dɛ u kana to yen ko min ye Iran kɔni jamana a dayɛlɛla yɔrɔ min u ka waa wɛrɛ u ka duuru don fiɲɛ na u kana to yen fiyewu Kongo Brazzaville fɛ yen nin kalo in tile fɔlɔ u ka kalanso min bɛ yen n'o ye Université Marangambi ye ko yen kɔnɔna kɔnɔna sa bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka baara bila boloda ekɔlidenw fara maa wɛrɛw kan sarakɛlaw ale ni ekɔlidenw ni mɛtiriw bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ kɛlen don ka sira bila yen koyi grève générale totale ko de bɛ o université in kɔnɔna na ɲɛmaw k'olu tɛ ka kala don u ɲina ka bɛn n'o waleya in ye nin waati in na Faransikaw fɛ yen u ka wasabulon kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don sariya ko kunna ko y'a yira k'a fɔ ko Macron tɛ se ka gɛn ka bɔ jamanakuntigiya la koyi min ye maa 54 ye olu y'a yira k'a fɔ ko waleya in ko a tɛna na se ka kɛ maa 15 dɔrɔn de sɔrɔla min y'a yira k'a fɔ ko a ka kɛ jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye ko nin waati laban in na ale ye maa ta k'o kɛ min ye Faransi premier ministre ye o ma bɛn fanga sinamatɔnw ma
o fanga sinamatɔ minnu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko kalata tɛmɛnen n'o ye wasaden kalata ye ko jaabi minnu sɔrɔl'o la ko Macron y'a cu n'u ye a n'u kun bɛnna min kan ko ma se ka sira sɔrɔ tuguni ale taara ka premier ministre ta ka bɔ wo dɔ kɔnɔ ka na n'o ye maa si ma jɛ ni min ye o la sa wasabulon kɔnɔna na min ye wasadenw ye olu kɔni kun y'a laɲini sa ko ka Macron yɛrɛ gɛn o laɲini min taara di u ka commission loi ma dɛ commission loi de ye bolokɔrɔta kɛ o la maa 54 ko Macron ka to yen 15 o de ko a ka taa ka bɔ yen o kɔrɔ ko Macron tɛ taa yɔrɔ si k'a bɛ to yen Taïwan kaw fɛ yen kalansow baarakɛyɔrɔw min ye feerekɛyɔrɔw ye olu bɛɛ lajɛlen datugura fiɲɛ juguba dɔ wulilen don u fɛ yen nin waati in na fiɲɛ min bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye ani a sanji u y'a yira sa k'a fɔ ko sanji in kɔni gun fɛn fɛn b'u ka dugu la min ye kɔbolo ni babolo ye u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa tile kelen kɔnɔna na min ye fiɲɛ in ye k'a girinya n'a taali kɔni k'o ka bon kosɛbɛ dɛ sabula min ye fɛn o fɛn n'o o ye kilomɛtiri n'o bɛ se kilomɛtiri 130 ma ko a ye cɛli kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka taa o minɛnw to min ye k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 ka taa se sɔgɔmada ɲɛgɛn ɲɛ 4 ma ko fɛn o fɛn tun bɛ yen sa n'o ye métro ye n'o ye fɛnw ye kɔni k'a y'a bɛɛ lajɛlen cɛ cayi ka taa to ala k'an kisi nin fiɲɛ ma n'an bɔra yen an bɛna Bamako yan ko Orange Mali ale kɛlen don ka degun ta ka se maa caman ma kamalen dɔ bɛ yen n'o ye Sampi denkɛ ye ko ale ye Orange san nka a ye min lakɔlɔsi a k'a kɔnɔ ani forfait ka ban internet si ma kɔrɔ ani si ye ale ye o sɛbɛn min bila bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ k'i bolo nɛgɛnni ɲɛsin Orange Mali ma nin waati in na koyi Orange dun fana a fana b'i cɛsiri k'i timinanja yaasa maa bɛ se ka baara kɛ cogo min kamalen ko ale ye forfait min ta o kɔni ale ye baara kɛ n'o ye a y'i da ka sunɔgɔ tuma min a nana sɔrɔ a langoloyara pewu kiba ale fana m'a ta bila dagiri da la koyi jɛkulu min bɛ yen n'o ye association ye n'o sigilen don bɔlɔlɔsira kow kunna a ye bataki ci olu ma k'a yirula k'a fɔ ale ma foyi faamu wa maa caman de wulilen don bi han ka fara kamalen kan dɛ ko sabula anw yɛrɛ b'a kɔlɔlɔ kɔnɔ yan o Orange kɔni a fɔ n'ala farali kan dɛ n'o tɛ crédit k'a kɔnɔ a n'a ka ban si tɛ kɔrɔ ani si ye nka o fana ni jɛkulu dɔ bɛ ɲɔgɔn na ma fɔ k'u kan ka miliyari dɔ sara de est-ce que u tɛ k'o de bɔ an kun ta a ma nɔgɔn o i bɛ ko in na a si de ma nɔgɔn mais an bɛ dugawu kɛ min ye hakili ɲuman ala k'o d'u ma u ka se ka an bila an ka hakɛw kɔnɔna na min ye subahana mansinw ye a baaraw ka se ka kɛ segukaw fɛ yen yɔrɔ furanw dingɛbɔw olu bɛ sen na maire n'o ye Nun Jara ye ale ye o baaraw kurumo karili kɛ segukaw fɛ yen préfet Segu o tun bɛ a kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛ to sen na kin bɛɛ lajɛlen ye ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye baara in ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Segu maire a dɛmɛbaaw ni denmisɛnw k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ yaasa Segu ale bɛ se ka kisi cogo min na sanji a kɔlɔlɔw ma farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ Coupe d'Afrique Maroc 2025 o tile sabanan ni tile naaninan hukumu kɔnɔna na n'ala sɔnna a ma min ye Thomson Tifié n'o ye Mali dege karamɔgɔ ye sibiri karidon tɛ wa karidon Mali ale ni Guinée Bissau ka ndolanci min kan ka kɛ 10 ni segi la ko a kan ka o lisi bɔ dimanche don nɛgɛ kanɲɛ 11 fédération malienne ale ka siège la n'o ye 11h waati ye ko kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen welelen don min ye farikolo ɲɛnajɛ in kɔni ye anw de bɛ Guinée Bissau bisimila yan an tila ka taa segi la u fɛ o de tɛ wa o tɛ yan kalo tile 11 ayiwa a dagaba wuli daminɛlen tɛ nin ye tuguni ayiwa aigle ka u jija u ka gagner sabula n'an y'o kɛ an bɛ sɔn ka para ɲɛ kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ Senegalikaw kabini olu dasira 8e de finale la Coupe d'Afrique tɛmɛnen in na olu kɔni kun y'u bolokɔni ɲɛsin u ka dege karamɔgɔ ma n'o ye Aliou ye Aliou u y'ale gɛn nin waati in na sa min ye Senegal ministre des sports ye a ko ko Aliou ka contrat wa ko papa ka ti fara a kan Burkina ko fana taar'u da u ngɔnɔ ma u fɛ yen o dimi bɛ u la wa Senegal yɛrɛ équipe dɛsɛlen don ka fari foni ka bɔ a yɛrɛ la i n'a fɔ a kan ka ndolan ci cogo min k'u ka ballon laban min kɛra 1 ni fu ye ko ala de faral'u kan koyi o de la sa ko min ye Aliou ye a fana ye dɔ kɛ n'a ye Coupe d'Afrique 1 ta a ma taa n'u ye Coupe du Monde na
a ka t'i sɛgɛn lafiɲɛ bɔ ten a ka tɔn wɛrɛ ɲini ka taa Nizeriya ni Cameroun ninnu entraîneur ko dɛsɛ b'olu la a ka t'olu dɔw fɛ yen nin bɛ dan sigi wulada in na kibaruya la kibaruya mun dira aw ma Kiba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 n'Ala sɔnn'a ma